الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. مشاهدي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معنا اليوم هذا حديث النبوي الشريف الذي رواه الإمام البخاري من حديث ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني الأيام العشر. قالوا: ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ولم يرجع من ذلك شيئا، أو كما قال مصطفى عليه الصلاة والسلام. أمي الله سبحانه وتعالى تنبوك بركة ألم مم سرنا لألني كقوتي أمي سرا مصابين كليانك بعد ما حقيقتي موني بتوكا فناك لا مصابين ممكن بساي كيسيني نماني بركة أموني مصابين بلو كوكا أنك من بركة كوكا أن النبي نماكا على تلا محمد صلى الله عليه وسلم. Anaka sudun ko ya bela jeli ani mawo mana ciren barka mai nomine ko nyumana fokata se saradoma ala kan bela jelen soro ko jama kulu tera laje bawo ni watina qanatu alhuda sanfelala me au bismillah ni kenenka ni alislamaya fulika barka mai no de ka fo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana bikene abena talike ala cila ka hadisa barka man bado la kisini na mabe ala cila hadisa mun kono kuma ni wati ni mun fle nan flala ni eta abato jono ibe do fraika ala ko baraka lika abato wati barka man mun be ki kundanga ni tle flanina ibse ga wati tonombo ni baran man chama ba keli wa hadisa jmai al-Imam Bukhari ka hadisa maflala no soyu konnana Ibn Abbas alaka jembe anafama oye ni hadisai lakali ako choga jmana kwala tira ko sallallahu alaihi wasallam ko don fuite don mala ne jome bara nyuma ke udoina no bara nyuma kadi alai katimi tletan bara kelika tletan nyuma kodo ode hijikalo tletan folay jonte bara nyuma ke wati sila wati mu bara nyuma kadi alay ina fo ibena bara nyuma mun ke hijikalo teletan folo kono ala tira ni fo mun ke sallallahu alaihi wasallam sabo ya ala tira nyinga ala ga kide hali akadala e katime jihadi keli kan wati do lawa ala tira ko sallallahu alaihi wasallam ko hali akadala e katime jihadi keli kan wati do la ko fo nakala jihadi ke ba doy jadi ke ba mun tigira mo atala jadi ke ro na ka nan fuloy atato fana ayre ba kun fana ayaka nan fulo la ayre kan kata ayaka nan fulo la ayre ka kata jadi ke ro la ata mun kala islama kelen ke ro la nan fulo fe masigi wale re fene masigi ale re siru friala nan fulo fe mun tala bulu ko fana ni bela jelen tola islama kelen la beni sra fene ninka ko fana kala utigi note ni jihadi ke ba to fen jihadi ke wati dogere la munte hiji kalo tele tan folo konona ye ika donga fo atigila mo abaraji te se mo wala mi baranyman ke hiji kalo tele tan folo konana o kala baranyman suwe wa baranyman dogala tuwa o tiga wa fenana mbama al-islamu ala tila ka hadisa dogere fana be sallallahu alaihi wasallam hadisa mi ne ibn Umar de fene o lakali anyana alaka jeno Umar na dema ako chuwa mana qala tala ko sallallahu alaihi wasallam ma min ayamin a'zamu inda Allah ko don foite don ka bon ala bolo katimi hiji kalo kletan folo donka wa ko jonte bara ke don foila don bara fene ka dala kat mebena mu ka hiji kalo kletan folo konnana mbalmo ne be fokku nyana kaira hiji kalo mu mena boka jo an kunani na tote hali kle 10 ani 5 teme hiji kalo mena jo an kuna
akaga alisilama ki labɛn baara ɲuman caman ba kɛli la tile tan fɔlɔ in na sun caman ba don ni maa mun sera ka hiji kalo tile 9 fɔlɔ bɛɛ don o ka ɲi ni maa mun dɛsɛla tile 9 bɛɛ donni na i jija i ka tile caman don a la ni dɛsɛla o la tile kelen dɔ bɛ tile 9 in na n'o ye arafa don ye i kana to arafa sun doli ka tɛmɛ i kan i jilaja i ka arafa sun don jɔn bɛ ala ko minnu kɛ hiji kalo tile tan fɔlɔ la a ka d'ala ye ka tɛmɛ i bɛ mun kɛ waati tɔ bɛɛ lajɛlen na minnu sigilen don Maka n'ala ye umra nɔgɔya mun ma i jilaja umra kɛli ma tile tan in kɔnɔna na wa fɛnba dɔ bɛ yen ala cɛla hadisa filanan in dafa ni mun ye a ko fa akthiru fiha tahlil ko a ka la ilaha illallah fɔli caya tile tan fɔlɔ in kɔnɔ wa takbiri a ka allahu akbar fɔli caya tile tan fɔlɔ in kɔnɔ wa tasbih a ka subhanallahi fɔli fana caya tile tan fɔlɔ kɔnɔ nin ye baara dɔ ye ala cɛla yɛrɛ ye baara mun d'an ma ka fɔ an k'an fanga ban o kɛli la hiji kalo tile tan fɔlɔ kɔnɔ la ilaha illallah allahu akbar subhanallah ka nin taa ni ka segin ka caya n balimaw an k'an jilaja nin ye fɛn ye an bɛ alijinɛ sɔrɔ ni fɛn mun ye nɔgɔya sira dafalen bɛɛ lajɛlen na i ma sɛgɛn nka i bɛ alijinɛ sɔrɔ nɔgɔya la ala ka hiji kalo tile tan fɔlɔ jɔ an kɛnɛma ɲɛna ala ka ala ko baara caman b'a kɛli nɔgɔya an ma a kɔnɔna na sun ye o dɔ ye umra ye o dɔ ye sarakati ye o dɔ ye ka hinɛ dɛsɛbagatɔw la o ye o dɔ ye ka selifani san ka di yatimadenw ma o ye o dɔ ye baara o baara ni baara ɲuman don i jilaja o kɛli ma tile tan fɔlɔ in kɔnɔ sahabaw tun kɛla n'o dɔ ye Abu Hurayra ta ye ani Abdullah ibn Umar ni tile tan fɔlɔ tun bɔla o bɛ bɔ ka yala Madina kɔnɔ sugufɛ yɔrɔw la o b'a fɔ Allahu akbar k'u kan kɔrɔta mɔgɔw b'a mɛn mɔgɔw fana b'o ta ɲɔgɔnna fana nin fɔ an k'an jilaja an ka kɛ yiri juguman turubaga ye ni tile tan fɔlɔ in kɔnɔ nin tun ye dakurunya damadɔ ye tile tan in nafa kan n'ala sɔnna walada nataw la i kan ka tile tan in tɔnɔ bɔ ni baara suguya damadɔ jumɛn ye an bɛ walawalali kɛ o la kosɛbɛ aw k'an bɛɛ sigida gɛrɛ salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ala k'aw sara ka lamɛnni ko ɲuman na